na ko tire in kan tay yoro de wallahi he dili ni mo ko ni kanu ngaba ngoni kene ba minere de bana de dili nere ko iga cheru karamogo awo ni na ma nyugo en kabi dugu jela karamogo ko wacha nsanwi karamogo te sigere jango sel nyugo na karamogo te sigere ni du mo ko be karamogo la kile flena ne ga fa man don ne ko gera bare patroni ne rek ni ni mo kana ni nga okay nglobe kuma mnake yala cheni ro ate sega nyefo ko dili ala kana te dili ni ri taxi ke kun dili ni ko no mare dili Allah akibaru jole fene tan wudi dili wota bere dili kono be fukalo nani dawa ko yo taranye fe che jonta ede insan dili jonta ne de fene kuma e jume insan dili ay me ne ta do na soro ni mo me nyo fe ni mo me nyo fe ne to don dili ne ni mintu me nyo fe ne no farala mena dili wa weche ko kasa tika bone nu yere dili soro ga jum sala o jole ta ede insan dili karamogo ke karamogo patroni wa dili ne be gani were la ngama sigi kuma dili ne te ga sega daka karamogo da ede karamogo ko jugu ke aish me eni mo shi te nyo ko fe tugun jena tige ngoni karamogo wallahi dili ne ga sega ne ay patroni ni madal dili borangalo ndiga no do fene ay sawote sanga modo la ko mi ko do be kila ko yakli te kala fa absa yakli jaga bodon bay dili e gon maro ni mi mene kon kono ma fi ni ni ngala nte konna mo ko ni fuchi dili njoro lente kola sisanga ni koimbo mega karamo wanyini seni mbolo nyete ga sega iya kanga kanyi mo mes anga sige anga kuma ka kuma dili nte ga sega karamo waye mage to godi sige dalim bala yere ki di fire re parce que mo be tromper mo be tromper absa ye kaluna ni kon nana en nyane ni karamo wanyo kondo ko absa ye ko do be sega ke ibe joko muna dile dale tene la ale dale nula sa mais ne ko ngi yakli jaga boli sa mo be tromper o alla patron ne on dana de nous fa ça yakli sigal se ki de fani dile fa flate deina fa sabate deina karamo ko de fa Runi karamo dale bala yere ko di wa dili karamo ko fle niveau mina sisa ntaro karamo ko fe on pere kenela ya kete asuku kete dili ne tumura chebo ina wana asuku kete mais dili ne te sega nyine karamo ko shu muni yere be yere nyini ngade mu karamo ko mu ila nyugo na muso yuma karamo ko yere ni de bali be bankwa ne de woni ba kuma fiye kuma ne ba fungo eske na ne fungo patron tana ni haramunya mais tiere da ka kukulu benetere wallahi ka kukulu benete karamo ko fini kele bala kuma be patron ne fini jote ndale imasika ta kuma ta mo so karamo patron ne kuma ni ndate ne sa wallahi kuma ndate mine ne re fengo ebe na tere ali kama ke ebe na fura ko lile ya karamo ko fle dili ala kala te gore ro go dili mani finala ida fe on fe kama itesa ni oke ay me ifene kala ini ne patroni ni nyugo musulman wari ku tembe me karamo ko bulu mute ebu tale fle ko ta karamo ko fe na keri la de dili war go ne ko ni akli jagabo ki de fani ni mala ni karamo ko ni mala ni karamo ko dili o kuma karamo wa fsane de fa ayo tesa we ne ga fsane de fa ka ke karamo ko dili ne mo fo me ne ko ngal se ga la jinye ma jole na dili parce que ni kamona fille kan ko sege ga nyari ne na sango karamo ko ta inde sa ni de fa wera na ide na minte karamo ko edu edu mala wula kama ibi akli jagabo foro dili ne kuma gele fi ka fo fere ko ne be ga fo ko de fa karamo ko were kama de ko toy ay ne rabo do dili fembe be mbulu wallahi mo fo dili nte fini ni karamo ko fe nte samara ni na fe dili mmago be jo fe on fe na ngakono mala ntani na dili mmago be karamo ko la doro ma fe abana awi ba soro wallahi abi soro na la son wallahi mmago bo doro ni la dili abi soro ijija tugo bela ni karamo ko ga fo anyana ma fa de ka telo so la dili nyen jigi se me ay jigi te tige sala jigi te tige wallahi yenga kuma dan ne ka tige ne jigi te tige suna gara ba no me do jigi te tige ne tuma sa foto ye ko tama ngene ba wallahi kama na gante flay iwe kile wallahi iwe kile ngono de ta frantena na frantena dilan le be siranga ta bararo la samgo na jati Allah mando ko koy dila gelara ay ama gelara ne to ya ne to ko dili la solution de karamo dili ne ba be yena boya dile na do ni o to un peu no le kadi o to un peu dila be jane o to dili de mani ko ina fonku ne sira ki sienda ni ko impeka dili ga karamo mileka ne mane ga siga kuma dili me la rute ay bu do ni te fen kula sa
dili me fɛn k'i ye wala ne tɛ fɛn ko la i ma sigi ni fɛn min i hakilina tɛna jigin fɛn min na dɛ dili min'o de d'i ma ayi wala ni ma fɛn ne ma fɔ dɔrɔn ne b'o f'i ye mais dili an filɛ yɔrɔ min na sisan n sɛgɛnnen ayi sɛgɛnnen don wa i sigiliba yɛrɛ ma ɲi ma wala wa n bɛ fɛ ka taa n da n ka awɔ i da yɛrɛ de n bɛna sira ɲini sira b'i bolo koyi k'an bɛn o la y'a mɛn ala k'a ɲaga d'a ma amina yarabi ala k'a ɲaga d'a ma ɲɔgɔnna muso ɲuman n'i bila nin na a ye bɛ karamɔgɔ y'a mɛn a bɛ dɔɔnin bɛ kɛ dɛ mɔgɔ min mana e bila ka kɔnɔ ta karamɔgɔ fɛ kɛ e b'o fɔ dili de n dɛmɛ dɛ solution dɛ wagati min na i bɛ taga nɔfɛ so kɔnɔ i ma ne kun b'o fɔ i m'o fɔ mun mana wuli dili dɛ n yɛrɛ ta ma labɔ fɔlɔ. C'est-à-dire, il y a un femme que c'est l'amour qui t'a aveuglé, quoi. Parce que c'est pour ça qu'on dit que l'amour est aveugle. Est-ce qu'il y a un femme, moi? Il y a un femme. On l'a fait un quoi. Donc, avec quoi? Avec papier, mais il y a un blasson. Il y a un blasson. Le papier est dima, hein? Le papier est dima. Il veut t'arrêter retraiter, quoi. Est-ce qu'il y a un femme? Il veut retraiter, il y a une mission chino là. On a fait une famille qui a non, mais il faut le mot fondé. Aïe, c'est où bête, il faut voir la famille qui a fait un amour grand service sans ça. Faire une bêtise, il y a la famille qui fait un chou. Mais papier est dima, quoi. Le papier est dima, il veut t'arrêter retraiter, bangla. Ok, ça va. Lui, c'est mon ami, voilà. Et tu vois, il y a grand service la joie. Anti Alma. Avec ça va. Ça va. Et Alma est réalisée. Et puis il faut pas te la gemme. Faut pas te lancer à la pousse. Pas te la gemme il faut. Et il dit pour sauver la ça. En venant à et il so. Et puis il faut pas te la gemme. What il est. Avec où le travail de fait? Et Alma. Il a où le travail de fait? Et Alma ne veut pas finir de venir. Toi tu as foulé dans les nappes à gagner. Avec ça va faire. Tu vas t'avoir. Il y a femme ne peut pas faire finir la nette. Alma. Abi. Abi t'es là. Nous Alma olé. Alma veut. Alma bora. Financier comment bora. Ne rien n'est pas ça. A beaucoup moins maintenant. Amena do. Don. Diliga. Ba diliga. Isa na mantere. Diliga. Dili. Bravo de, mune vilain fosa. Nankama de. Dila iye nankama. Ibula yɛrɛ. Ne y'o f'i ye n'i ye. Ne y'o de fɔ sa ne de bɛ e sutura yan sa. Ne kun b'a fɔ k'e boli. Ayi. Ibula yɛrɛ. Ayi ma boli sa. I bɛ kɔrɔ fɔ tuguni i ma boli yan. N y'o muso dama. I y'a jɔ ɲɛna k'i ma boli. I ma boli yan. Ne ɲɛ bila yan fɛ sa. I ma boli yan. N y'o muso dama de bila ɲɔgɔn na sa. Dili ye belebelew den de. Billahi. Karamɔgɔ. Ni Ala k'u kan ka tiɲɛ fɔ. Karamɔgɔ ne yɛrɛ muso de dɛ. Mais karamɔgɔ nin den kelen in ye ta di. Nin ye e ta di. Yɔrɔ. Den y'i ta di. Patron n'i y'i kale ne ye walahi ne b'a dɔn muso min na a ma nkalon tigɛ. I ta de don. I ta de don dɛ. I ta de don a ko k'a kɔnɔ bɛ kalo 4 de la. Ale de bɛ ka ne wele tan depuis dugu jɛra a bɛ ka ne wele. I dun ta de don dɛ. A ko k'a bɛ k'i ɲini fɛnɛ k'a bɛ fɛ a ka kuma. I dun b'i sigi a ka kuma dɛ. I mana kɛ ko o ko la i jɔ nin ko in kɔrɔ. Sinon kɔni ne ɲɛ bɛ laban min na nin na nin i tɛ bɔ a daga ma mɛ dɛ. I jɔ a ko kɔrɔ dɛ. I den de don bi ka sugu ka dugu jɛ. I hakili sigi sa, i hakili sigi. E ye docteur de ye wa? Mun de y'a? E b'a fɔ ne k'a ɲininka de wa? Ne k'i k'a ɲininka, est-ce que ne ko i k'a kɛ nafigiya ye wa? Mun de bɛ taa docteur fɛ yen? I bɛ so o la mun de bɛ taa docteur ɲininka? Baasi tɛ sa. Mun de bɛ taa docteur ɲininka? Karamɔgɔ. E ye mɔgɔ jugu de ye koyi. Awɔ. Bilahi e ye ne jugu de. Sisan e tun bɛ fɛ de dɔrɔn ne k'a fɔ ko patron ko k'e ta. Ne ba e ye ne jugu de. Ne tɛ k'o fɔ dɛ. I den de don ka sugu ka dugu. I seere i yɛrɛ ye. Awɔ. Nafigiya mun kun ka di ye m'a sɔrɔ sa wa? Komi ne de y'i kɔ dogo tɛ yan. I bɛ n kɔ dogo. Est-ce que ne ko e ka ne kɔ dogo yɛrɛ? E ma boli. Ne ko e ka ne kɔ dogo wa? Mɛ tila k'a fɔ san k'i bɛ yan. Ne tɛ ne yɛrɛ muso ye san ne nin datugu nin kan kɛ. Walahi mɔgɔ t'i laban dɔn. Baasi tɛ Dili. E de don. E de y'a den fa ye. Jɔ. I bɛ jɔ kelen. N tɛ nafigiya la dɛ. I y'a faamu. I ka mana ko kun tɛ ka bɔ. Awɔ n y'a ci. I ka mana ko kun tɛ ka bɔ. I y'a faamu. Patron ko k'a f'i ye k'a bɛ fɛ k'a ni ɲɛ ka kɛ naani. An ɲɛ tɛ kɛ naani ye. A dun bɛ na i b'o bi de sera. Baasi tɛ an ɲɛ tɛ kɛ naani ye. Bi de sera o. A ma ja. E de ye mɔgɔ lankolon ye. Asiri. I y'a siri. Bilahi. I ɲɛ wo. E ɲɛ wo. Asiri k'i ba ye. Bilahi.
hasiri ibi sa togola ibi sa togola ere bi sa togola sadiri ne problème ne me drive fene ka tolari bile bi ne ma mona ko dawla kinye shin ko kele ma ibi sa togola ere sanne tam bile bon bota fle ne bota ne bota na ijaga ni ga susra nyere ha ne bota bo kana ere aha ne bota jugo na fini ere na aha badra de ne bigo salati goji ere ma sene ma no na figi chogoro blali jahili eta na se galeban ma emane na kono da mo ko eta to de ni kele ni ngoni bile ni tari ka suwa duje duje kono de o mi na ko yiri la de man ko nyare ama ko nyani bolo ni sa Bro. Oh. Ça va? Bon. Oui. Alhamdulillah. Ah, Ça va. Ça va, Dieu merci. Ça va, Dieu merci. Mboro so san tara soro almati. Ne ko ne ka cigera to godi. Voilà, effectivement, ne yɛrɛ kun bɛ fɛ k'o kuma de f'i ye quoi. C'est b'a dɔn n ye seko bɛɛ kɛ, franchement. Et puis c'est la première fois que ne terikɛ Varan, n denmisɛnnin teri, an ye ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. C'est la première fois a ka ban n ka kuma ma. N sigilen tɛ n'a ye ko ne bɛ se ka dɛsɛ a la quoi. O Varan s'il te plaît, ale ma to yen, n ka bɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ. Ni wari bɛ yen nɔ, n y'o bɛɛ f'a ye quoi. A ko ko non. Varan se ka ba ye ka kuma ma to godi. Non, mais Ne se ka est-ce que ne se ka da Ne wala. b'o de f'i ye pour la première fois hein, a banna n ka kuma ma, ne bɛ se ka mun f'i ye dɔrɔn il faut me pardonner quoi. Ni seko bɛɛ kɛ n y'a essayé ka fɛn dɔw san ka d'a ma fɛnɛ quoi. A y'a minɛ dɔrɔn n ka sɔrɔ ka kumaw f'a ye quoi. Ne ka yafa ma. Voilà, m'o de deli ɲini fɛ sisan quoi. Faut que tu me pardonnes quoi. Ok. Voilà. Si tu le dis, je te pardonne. Voilà. Ah, mais yafa ma. Mais ba essayer avec mi ka chef. Non, mais kuma fɛ. Mais mbora so no sa. Nya soro almati. Ay mi da. Itado. Mais yani nga sig naviga chebole. Yani nga sig. Nga alma so so. Cloena. Dorane ven fa afia sino wargo inte. Cloena. OK. Maintenant. So comme ça. Les boss, ils ont l'argent. Voilà. Maintenant, il va faire quoi? Il a beaucoup d'argent. Nous, on peut garder ça. Je vais aller à la maison. Cɛmɔgɔ Patroni. e ma mɛn ka ne kɔnɔ Wallahi ayi mama. ni na ne sɔrɔ a diyara ne sa cɛmɔgɔ ni mɔgɔ gɛlɛmanba de bɛ e la cɛmɔgɔ Han? wallahi i hakili b'aw ka dennin na dennin bɛ taa deli nɔfɛ piscine Cristiano. Awo. cɛmɔgɔ n mago b'a la a k'a minɛ ka na di yan Ah? ka kirisini siri ka di yan Patroni kasiri. cɛmɔgɔ n'i sɔnna n bɛ 5000 d'i ma e ko cogo di Patroni ebe sebet la walma ebe tulonget la. cɛmɔgɔ n'i sɔnna n bɛ 5000 d'i ma wa et puis n'i y'a fɔ kobakɛ ɲɛna ni kobakɛ sɔnna fɛnɛ ta ye 5000 ye. Wa dururu. 5000 Ka siri dɔrɔn ka k'a siri dɔrɔn k'an wele k'a bɛ nin yɔrɔ la n k'a sɔrɔ Patroni wari ka di sa nka ne fana bɛ ka miiri dɛ ni n'a ye nin minɛ ni polisi la taga bɔla la jigi t'a na yan koyi. mɛ yan Han? polisiw mana na fan o fan fɛ mɛ yan n jɔlen b'a a ko degun bɛ bɔ a kɔrɔ cɛmɔgɔ n jɔlen don n'a hali ni polisi e b'a démerder. a bɛɛ fɛn fɛn bɛ bɔ a la cɛmɔgɔ n bɛ n jɔ n'a bɛɛ Aw tɛ baasi ye. k'a minɛ dɔrɔn k'an wele k'a y'a minɛ k'a bɛ nin yɔrɔ la O y'an ta bannen. aw ta banna la aw ka wari b'aw bolo An m'o kɛ. i sɔnna An m'o kɛ. kobakɛ don Ko a taara ci dɔ la a ma na fɔlɔ. bon n'a nana i b'a ɲɛfɔ a ɲɛna Awɔ. E ma fɔ ko b'a kɛ 5000 ne 5000. Awɔ patron n'o banna. seli bɛ ka se dɛ O banna. Ayi ne yɛrɛ ne ko ye fininin dɔ ye yan fɛ o san ko kɛ n bɛ ka n kamana gan. yɔrɔ 5000 b'o ɲɛna wa Awɔ ka kirisi minɛ dɔrɔn k'an wele k'a fɔ dɔrɔn ko kirisi ayi minɛ patron ni e ta banna e m'a fɔ ni polisi ko bɔla a la ko e bɛ yen wa. Awɔ o de ka kana jɔrɔ yɛrɛ cɛmɔgɔ a banna. kana jɔrɔ foyi la a k'a minɛ dɔrɔn ka di ne ma A banna patron ni ta. o dɔrɔn de to Ta su in na kɔni an b'i wele. a bɛ n wele ka An b'i wele n'Ala sɔnna ma. Cɛ n m'a f'i ye a b'i n'a fɔ nin ko in gɛlɛya la dɛ. Fo ka se sirili minɛ ka siri. An ka mun b'a la an m'an ta de kɔ Bamakɔ an nana an ta ɲini de la wala. An ta d'a ma dɔrɔn a sirila ka d'i ma n'i ye min k'a la o y'i kungo de. An ka foyi t'a la n'a y'a diya polisiw k'e minɛ a kɔfɛ n'a y'a diya polisiw k'ale minɛ o kana n'ale minɛ dɔrɔn. An ka taa jɔn ka koba kɛ ni kan nin f'a ye ale cɛ kɔnɔba den cɛ nalonden don n'i m'a ɲini joona a bɛna n ka affaire kɛ
Waduru ko waduru te sɔrɔ ayo a bɛ sɔrɔ Bara. Ah oui. Jalo. Ujme, Alma. Mune kira? Abina furugo ga sebe. Why ba again? Ah no, ja ko gara sebe. Ne ra bora grand sœur fi si sala mame, grand sœur fena kun tegani. Kai ba ya furusa. E fena na nini fini ndrone ya. Okay. Bara. Bara gada do ban tu ga du na fi. Mo bo ni ngati ni ba mo tin no mo. Bara ke kuma da fa na so ga ce o majane ne. Ka kuma do fo wa. Ka kuma do fo tu. No mari ho do ke boru ale fe no. Kal ke wa ma ka wa ke me ima. Ko la ke be jelu. Ke fina so na wa ke me mina. Ko jume? Ke so na wa ke me mina. Aye galon ti ga ben alaji. Ah ouais. Ne a famia so. Ne a ne ni be famia nya don aba. I wa ke me. Ne era ma so ngatanda ma kuma yere keto ere. Fune na gmena bla nyona. E me ne dimina dron ga wuli gata. Ne na gmena che yoro ina afi. Donc ay ni awre fi. Awre fo ne ke wa ke me mina. Ke be jelu kan ni ni. Ay galon ti ke. Wallahi. Ya ni kana Flo. Alma be ale. Mune kira. Bara fa ma ka do so no juna. Mune kira. Fega mo be ga nyini quoi. Mohamed be ga nyini. Awa ese ka do folo ka ba mo to ko fe. San abaka ni san. Abaka nyini 100 ere di. Alma du so no. Ay dun samara. Samara abila samara do. Dun samara. Flo ka ba ni. Ni bo to mi. Mune kira. Na bora ga kuma 100. Jume? Ay ni go fam sa. Ni ma fi I fega da itara warbo. Ne kira warbo. Itara warbo c'est bon affaire be Ay ego ken ko jume ni position be kan sa ni mo bora ga kuma ni ga ko situation chobu chobu. mais e ma fo kem na ta I ga mo go de fi. Ah OK, o se fere na nyogo yi. Tu vois non? O la nya don ka be ga nyiru suno ba don chugo de ka be ga nyiru. O se fere na nyogo yi ka o ka ko tu. Mo ça va. Tu vois? Mais ate se ka fo yi ke. Ay ate se ka fo kon ke ko bane ne quoi. ni ala kon ya chi ya se nga tu ya. Ko ale ma ko da ma re. Ita ko la. Ah che jigi mu ma ko jigi ba fana. Ni o ko bane ni. Na bai na. Listen mo no mi. Ana sumale na. Kaya la sunji kati sorla ma bolo. Ana ta gara la bara fu. Warati no na dile je ko na ere. Fiaw. Ne mo nywana di. Salam alaikum. Karamogo. Badara. Walaikum salam. Sajaja. Karamogo. Alhamdulillah. Badara. Sajaja. Ne ko mo ko de bila. Nina. O kadi. Kafsa. Mugo ti bane badra law. Alo do on puchini kuma nyonye na. O jamana nyemo di. Ne ta te puchini ko. You dodi. Badara. Feje kafsa. Bari ami wati mna sisa mani fimu feje. Uti chenfi armadin do uti chenfi. Wati dola ni feje kadwani. Wati dola. Ne kuma franga gino do re kalfaila. Ikane blasira ni hakili. Bari aramadin ne buka nga kuma nyefo aramadin do yi. Buka nge mana moy. Ado uti chenfola nyakola. Ne kuma feka kuma fi. Hakili na imi. Kufuni. Ni sera ne fe ne ba mara o ne ba mara ne be moko ka gundo mara a chamman di halo ti ba ibi se ga akuni fo yina jugumate neku jugumate Badara akete ansa okuma jugumandu sisa ubeka galono re tiga kadanela
ngalon tigɛ ka da ne na wa ai ne yɛrɛ la e yɛrɛ de la i karamɔgɔ tɔ ko ne kɔnɔ da dɔ di ko ne kɔnɔ da dɔ de di ne kɔnɔ da dɔ dira wa ne a fɔra o fɔra dɛrɛsi ko ni diɲɛ laban sera maabaw ani maanu u de bi tugu u bɛ ngalon da maabaw de la nka a fɔra ten jiriba dɔ tun bɛ yen jiriba in suma kun ka di jiri masakɛlɛba don n'i tɛmɛna a kɔrɔ dɔrɔn i b'i sigi ma dɔrɔn dɔw tɛmɛtɔ b'a den dun ma dɔrɔn dɔw tɛmɛtɔ bɛ ji ma a kɔrɔ ma dɔrɔn dɔw tɛmɛtɔ b'u daga sunna. Badara ne ta t'o ye koyi ne ko e ka ne bilasira hakili de la u bɛ k'a fɔ ko ne ye kɔnɔ da dɔ de den na ko n ye kɔnɔ da dɔ den na. ne ye faamu sisan e ye kɔnɔ da dɔ den de la. ayi u bɛ k'a fɔ de. u bɔra k'a fɔ u bɔra k'a fɔli min kɛ dɛ o fɔli in dɛ jiriba in de kɔrɔ dɛ o jiriba in de suma de bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn kan fɔ o jiriba in kɔrɔ ni bɛɛ bɔra o jiriba in kɔrɔ waati min na o mana minnu mana bɔ o bolo bɛ fara fara u bɛ fara fara ka fara fara i kana tigɛ jiri in na dɛ o jiri in ye fɛn min ye dɛ n'u ye nkalon tigɛra a kɔrɔ ka di koyi nka nkalon tɛ nkalon tɛ a ye nkalon tɛ o kan'i sigi awɔ o kan'i sigi muso ye fɛnba di a kana ban muso la f'i ye n'a fɔra k'i ye kɔnɔ da muso la kana banna dɛ o don o u y'a fɔ ne ɲɛna ko ayi o tɛ. Badara e tɛ ka ne ka kuma laɲini faamu ne bɛ k'a f'i ye de i ka ne bilasira hakili la. k'i bilasira. cɛ ni muso cɛla la. cɛ ni muso cɛla la n b'i bilasira sa karamɔgɔ sisan cɛ ni muso cɛla la cɛ ni muso a kana ba muso la muso kana ba cɛ la cɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn dama ɲɔgɔn ye i b'a ye muso ye fɛnba de muso ni muso bɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ cɛ ni muso bɛ taama ɲɔgɔn ye u taama ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye u bɛ sigi ni ɲɔgɔn ye u bɛ wuli ni ɲɔgɔn ye u bɛ taama ni ɲɔgɔn ye u bɛ teriyaw kɛ u bɛ gundo mara i m'a ye o kɔfɛ kun cɛ ni muso ka ɲɔgɔn ye dan fɛn bɛɛ b'a kɔnɔna na n'a ye ɲɔgɔn ye kɛnɛya bɛɛ bana bɛɛ saya yɛrɛ b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ bon n'i ye muso dɔ fana sɔrɔ kun n'a fɔra ko i ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ o kɔnɔ den ye ala ta ye dɛ. den ye ala ta ye. awɔ den ye ala ta ye i b'a dɔn o den ye ala ta ala de bɛ den di maa ma ala bɛ den minɛ maa na n'a fɔra k'e ye den sɔrɔ dɔ bolo o ka n'i tɔɔrɔ koyi parce den a bɛ kɛ fɛn min ye sini e t'o dɔn o e t'o dɔn fiyewu minisiri o bɛ muso la faama o bɔra muso la président o bɔra muso la gouverneur o bɔra muso la ma bɛ cogo di faamaba ninnu o bɛɛ bɔra muso la. Badara n ye nin faamu n y'i ka kuma faamu. awɔ o ka n'i tɔɔrɔ koyi o ka n'i tɔɔrɔ parce que o kɔni filɛ den ye ala ta de ye den a bɛ kɛ fɛn min ye sini e t'o dɔn sini n'i ye den caman sɔrɔ ala bɛ dɔ bɔ i la mɔgɔ dɔ bɛ yen n ka cɛ olu b'a fɔ ko karamɔgɔkɛ ko nin bɛɛ karamɔgɔkɛ den o yɛrɛ ka ɲi o parce que bɛɛ t'i den sɔrɔ ala ye muso dɔ da hali den a t'u bolo cɛ yɛrɛ dɔw bɛ wari b'u kunna du caman b'u bolo u bɛ miiri ko den t'u bolo i m'a ye wa. Badara n y'i ka kuma. o bɛɛ kɔfɛ kun ne yɛrɛ bɛ taa. ne bɛ taa. e bɛ taa. awɔ ne bɛ taa ne bɛ taa n sena yaala parce que maa tɛ gɛrɛsɛgɛw bɔ fan dɔ dahirimaw maa t'u bɔ fan dɔ komi e yɛrɛ bɛ sun na n bɛ taa lajɛ ni den ye yafa bɛ n b'a ta ka na d'i ma awɔ n bɛ taa lajɛ ni den yafa n b'a ta ka na d'i ma. Badara den ma wolo fɔlɔ koyi. a bɛ wolo ne bɛ taa wololen sɔrɔ yen fa fɛ ne b'a ta ka na d'i ma awɔ a bɛ wolo ne bɛ taa wololen sɔrɔ ne b'a ta ka na d'i ma. n y'a faamu. i y'a mɛn wa i kana kasi dɛ kana kasi kana miiri fiyewu den kɔni sini a bɛ se ka kɛ nin den nin bɛ se yɔrɔ dɔ la e hakili la ta. n'a ma kɛ ten fana n t'o dɔn bɛna kala a den fana e t'a den dɔn a bɛna kɛ min ye dɛ kana kasi i ɲɛci cɛ. Badara n y'a faamu. i ɲɛci cɛ tɛ kasi dɛ n y'a tɛ faamu. kasi ne dusukasi ye cɛ sɔrɔ dɔrɔn i b'a da ala de kan i ma ye ne Badara lafiyalen don ne mago tɛ maa ka den na o nka n bɛ taa ta ka na a wololen bɛ n b'a ta ka na d'i ma. den min ma wolo e bɛ t'o ta ka na di ne ma. k'a wololen don est ce que e tɛ fatɔ ye. ayi n tɛ fa n y'a faamu. k'a wololen don min jɔ k'a ma wolo. taa ta ka na. tɛ la koyi e bɛna danga denmuso sɔrɔ a b'o de la.
mɔgɔ bɛ n'a ka kuma sɛbɛn a fɛ i bɛ jɔ manamanakan fɔ la. Tiɲɛ cɛ e ni ala cɛ ko k'an bɛɛ 5000. tɛ n'a m'o fɔ ne b'o fɔ e ya. E 5000 ne 5000. cɛ i bɛ bɔ danabaliya de bɛ ka ko kɛ quoi. Non i b'a ne ka miiri mun na. Sari moto tɛ ne bolo sisan. Mais ni ne ka selima fini ko ɲɛnabɔlen. O de y'a to ne sɔnna a ma o. sisan an ka bɛn a kan débat ma kɛ. sisan nin an kɛlen an bɛ ka bandiya de kɛ. Mais n ka cɛ t'an dɔn wa? A t'an dɔn sa. fo ne y'a to yan dɔn i tɛ ne tɔgɔ fɔ ne t'i tɔgɔ fɔ. An ti ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ. Voilà bon an ma kumakan gɛlɛya dɔɔni. Ne b'a fɔ ko ajɛ. Wajo. Aso furu kɛ. n'a ta dɔrɔn taa n'a ye. Bon ne b'a dɔn yan dun y'a ka sira de. Awɔ n ka cɛ. Y'a ka dɔ bɛ ka ne sigi o bɔlen ta de fɛ. non ale don. Cɛmɔgɔ y'an dɔn koyi. Cɛ k'i kana n tɔgɔ fɔ n y'a f'i ye k'i kana n tɔgɔ fɔ. Ne ma f'i ye kana n tɔgɔ fɔ. an ma bɛn o de kan. aw tɛ yan aw fo k'aw sa aw bɛ den ta bilen u tɛ ne kirisiri ni polisiw de bɛ anw bolo. Polisi. aw t'aw si dɛ. boli dama boli tɛ dan kɛ nin na koyi nka mɔgɔ min y'aw bila nin na ne b'a dɔn mais ne bɛ aw kɛ ka tɔw ladi walayi. Ne ka cɛ. Alhamdulillah. Wallahi. E tɛ an bɛ ka don kelen min sɔrɔ o sela koyi. Diɲɛlatigɛ la adamaden bɛ pressé. Walahi. Ala ka tɛmɛ. An ko sunkalo ma nɔgɔ sunkalo ka kalan. Nin tɛ sunkalo ko bannen. N'a y'an diya waati min na an b'an kɔnɔ fa ji la. Maa t'a ɲininka. N ko ni ne yɛrɛ ye miiri k'an bɛ se ka dabileni min heure bɛɛ an sago ma se. Ayi san kɔni. Ne kɔntan sa cɛ. A bɛɛ cɛmɔgɔ ba. Cɛ i b'a dɔn an bɛ min kɛ sisan an tɛ taa karamɔgɔ yɔrɔ la an ka taa samɛ la yan. Ka taa karamɔgɔ fɛ. Sinon an yɛrɛ an sugu pelenin don bi dɛ. Est-ce que e kunkolo bɛ. T'o de. An ka taa karamɔgɔ fɛ. Yarɔ min kɛla su rɔ e ɲinɛna dɛ. O bɛɛ tɛ yen nɔ yan. E laloma e de ma bɛɛ tiɲɛ yan. E ma ko bɛɛ tiɲɛ yan. Ne kɛ bɛ ka to an ka fini yɔrɔ dɔn est-ce que a tun bɛ se nin ma. I b'a dɔn wa. I b'a dɔn ne n'e tɛ baara foyi wɛrɛ kɛ wala bilayi. I filɛ ka mɔgɔ ka 5000 ko tiɲɛ fo depuis a ma taa ne m'a f'i ye n ko mɔgɔ tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ. Ne m'a f'i ye n k'i kana ne tɔgɔ fɔ. A ma ne ka fini dɔn. Mais e kun t'i daminɛ yan. Ne kun y'i daminɛ hakili kun tɛ to fila la. Hakili fila a kɛlen ka n tɔgɔ wele ko n k'o to n kun. O kɛlen k'a to n ka mɔgɔw wele k'a fɔ ko n bɛna ka o tɛ n salen ye wa. Ne kɔni ne tɛna sɔn ne ka taa fɛrɛ foyi la bi. Ne tun bɛ fɛ ka fini wɛrɛ san ka fara n ka fini kan su in na n hɔrɔbɔse ka taa fan nɔfɛ i filɛ ka n ka ko cɛ. Ayi t'i hɔrɔbɔse de b'i jamu tɛlɛse de. Fa b'e la o malangolo bilalen. Sisan kɔni fo n'an taara selimafo la fan wɛrɛ fɛ sinon karamɔgɔ kɔni fɛ yen kɔni an tɛ se ka se yen dɛ. An bɛ taa côté jumɛn fɛ? Ne yɛrɛ hakili kun bɛna bɔ an ni patron ma tila ɲɔgɔn na fɔlɔ. Patrɔniya? Patron ko ni crise ko n'a labanna cogo min na ko ne ka tila k'ale sɔrɔ an ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ min na k'an ka taa kuma tɔ kɛ. An tɛna taa yen. Cɛ an taalen patrɔni ka yɔrɔ la a kɛlen k'an dɔgɔya cɛ. N'an taara n'an ye patrɔni ye dɔrɔn an bɛ girin ka same fɔ fɔlɔ. N'ala a bɛ ɲinɛ a ko kɔ dɔɔni. N'a ɲinɛn'o kan a bɛ sɔn k'an sɔn. O kɔrɔ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ. Cɛ sinɔn ɲɛ b'a la ne yɛrɛ ne maloyalen don dɛ. Kamana dɔn. Walayi. Kirisi taara an ye yɔrɔ dɔ la k'a fɔ k'an ko bɛna ale suɲɛ. E bɛ maloya kɛ. K'a sɔrɔ e kɔnɔ baden e de ma mɔgɔ ka ko cɛ. E de ma ko cɛ. E kɛlen ka kirisi ta kirisi m'a fɔ ko kɔma kɛ kɔnɔ baden bila ka jigin a bɛ kɔnɔ ne t'i dɔn. Ayi cɛmɔgɔ man di o man di cɛmɔgɔ kana fiɲɛ fɔ. I ka mulobaliya ne taara dɛ. Ayi ne tɛ k'i fɛ. Non ayi teriya la an ka kuma dɔw bɛ an ka olu fɔ ɲɔgɔn ma mulobaliya sugu dɔw bɛ ne tɛ dɔn. Ayi ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ. Ne tun y'a ta a tun b'a fɛ ko cɛmɔgɔ k'i suru man di ko n bila. Mais ne m'a ta o ye min y'a ta dɛ a ye kɔnɔbaden ko kuma fɔ a m'o fɔ. Cɛmɔgɔ bɔ kana fɔ ne kɔnɔbaden. Ne m'a fɔ kirisi de y'a fɔ k'i kɔnɔbaden. Bon i ka marabaliya ne t'a la. A kirisi de y'a fɔ ne m'a fɔ. Ne ko i kana fɔ. Ne m'a fɔ. Désormais kana fɔ ko kɔnɔbaden. O man di ne ye. Bɔn fo n'i ye dɔ b'i kɔnɔ na dɛ n'i kɔnɔ bonyana kɔni mɔgɔw b'o fɔ ko ne ye dɔ b'i kɔnɔ na. An ka nin bɛɛ to yen an ka taa. Bi ye seli ye mɔgɔ man ka kɛlɛ. An ka taa. Ne tɛ mais i b'a dɔn han na ni patrɔni ɲɔgɔn se fɔ tɛ. Patrɔni i samɛ fatigiyala batigiyala dentigiyala kɔrɔtigiyala cɛtigiyala sa ɲɔgɔn kɛmɛ an ka jɛ k'o sali an sen tɛ juru la an bolo tɛ juru la ala k'i ni karamɔgɔ mɛn ɲɔgɔn bolo ala k'a ka furu dɔ yira an na. Nin y'a ye.
an ka n'o fɔ dɛ an ka n'o fɔ dɛ o de n'an y'o fɔ cɛ karamɔgɔ ka d'a ye koyi a ma f'i ye wa ko m'a fɔ a ye da la ko patron ni yɛlɛla e m'o kun o y'a yɛlɛlen n'a yɛlɛla dɛ an t'an ka kuma fɔ an ka sigi diyara kɔngɔ de dugaba an ka sigi diyara kɔngɔ de dugaba